intégré problème ba dɔ la bi o ye problème jumɛn a bɛ réseaux sociaux kan Sirati Kante a ye kafoɲɔgɔnya kɛ denni min kan a kɛra a mɛnna maliyɛnw la kan adressé juge kan Sirati Kante a ye kafoɲɔgɔnya kɛ denni min kan a kɛra a mɛnna maliyɛnw n bɛ adressé ministre de la justice la kan adressé procureur la kan adressé juge la bi kan adressé fanga tigilamɔgɔ bɛɛ la kafoɲɔgɔnya donn'u ni ɲɔgɔn cɛ Tireta taara tribunal la ka taa sɛbɛn tigɛ Sirati kama u ye ɲɔgɔn sɔrɔ bezi la Sirati ye 500 sara caution na denni ye 500 saralen denni ye ne wele Madu Tolo Tireta ye ne wele an taara bezi la an bɛnna la a ye wari di ne ma n ko Tireta o tɛ hɔrɔnya ye dɛ a ko Madu Tolo ne bɛ nin kɛ mɔgɔ caman na dɔw taara san 2 kaso kɛ n bolo a la n ko mais i ye ne tɔɲɔ o la dɛ parce que ne tun t'a dɔn k'o don i ye ne wele ne fɛ ko ko wɛrɛ de don o de ni Sirati farala ɲɔgɔn kan bi tuguni ka taa plainte don 16e arrondissement na tuguni donc ni muso ko ka ban karisa de ye n ci a la muso kan ka minɛ Sirati min ye action kɛ o kan ka minɛ Sirati ma minɛ muso ma minɛ parce que mun na 16e arrondissement commissaire a ni bɛ ne Madu Tolo yɛrɛ de kan ka taa ni ye kaso la Ɲambele n t'a dɔn n ye diɲɛnatigɛ fɛn fɛn k'a la n'o tɛ ninnu y'o fɔ e ɲɛna e kan k'u bɛɛ minɛ a ye n wele ko n k'a sɔrɔ a ka bureau kɔnɔ o y'a sɔrɔ n bɛ bolo la n ko a ma karisa ne ye kuma dɔ fɛ e ɲɛna i ka bureau kɔnɔ e ɲɛna n'o kɔ Ɲambele n ko i ye misi gɛnna de ye i tɛ misitigi ye n k'i ka code pénal kalan kosɛbɛ parce que ne ye mɔgɔ minɛ j'ai fait comme ça il est comme ça il est o tɛ e ka sɔrɔ ye e dan ye dɔrɔn ka minɛli kɛ ka taa di misitigiw ma n'o ye juges ye n'o ye procureur ye a ka mɔgɔ dɔ tun bɛ yen o yɛrɛ wulila k'a bɛna n bugɔ parce que n ye kumakolon fɔ a ma an tilala ka na yafa deli ɲɔgɔn fɛ mais commissaire n bɛ segin a kan n y'a f'i ɲɛna toujours i hakili to i yɛrɛ la n y'o f'i ɲɛna i ka bureau la parce que mun na i ni bɛ ne de kan ko fo ne ka taa fara dɛnkɔrɔ kan i tilala k'a fɔ Madu Tolo n'i mana n bɛ procureur wele k'a fɔ procureur ɲɛna k'a donni tan a bɔlen tan donc e de bɛ procureur commandé ya e de bɛ procureur commandé wa Ɲambele i tɛ procureur commandé o an selen procureur fɛ procureur ye ne bila n ko ne seginna ka ne fo i ka bureau kɔnɔ i yɛrɛ ka tila ka 1000 di ne ma ne ka taa so Ɲambele i tɛ sabali n'an ye secret bɛɛ labɔ a bɛ gɛlɛya dɛ i tɛ sabali n ka bonya b'i fan fɛ i ye minɛ ka taa n datugu 2 jours n y'o k'i bolo o kɛlen i bolo i ye n dumuni i ye n to i ka adhésion dɔ tun bɛ o tun bɛ boisson san ka di yan mais ko dɔw bɛ ko ninnu kɔnɔ Sirati ye 500 di denni ma denni ye wari minɛ ka affaire classée a ko ma Madu Tolo ne ye mɔgɔ wɛrɛ latɛgɛ kaso la o ye san 2 kɛ nin kaso sugu la ne baarada de ye nin ye Tireta ko ten donc vocalu bɛ yen Sirati ka vocalu bɛ yen denni ka vocalu bɛ yen don n'a ta nataw la n bɛna bon Idriss Martinez Kanifo n bɛ yafa deli fɛ parce que kunun aéroport la n ye n ka tagali fɔ e dɔrɔn de ye a kɛra n ɲɛna ko e de ye n ko fɔ mais n b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka Mali juges Mali procureur Mali avocat aw bɛɛ ka impliqué na an ka ko nin kɛ affaire d'état ye ne bɛ commune 5 de la munna u ma taa commune 5 na u taara cɛ de fɛ yen Ɲambele de fɛ yen parce que Ɲambele de ni bɛ ne kan fo a ka na taa kaso la Ɲambele ne bɛ ne la taa kaso la a ma se ne ka e ka wuli ka ninnu fɔ i bɛ ne la taa o donc Madu Tolo bilala ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn le grand journaliste international wa n bɛ ka dele ma ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn le grand journaliste international wa n bɛ ka mɛn dɔw da ko Madu Tolo bolila n y'a tigiw ka page saisi inshallah n kan ka min k'o la n b'a di n ka avocat ma avocat minnu fana taara n nɔfɛ k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn caman ye kuma caman fɔ a la mais Ɲambele sabali e ma Sirati minɛ o ye action kɛ très bien même e ma Tireta minɛ o ko mɔgɔ de y'ale ci a dun tilala bezi mɔgɔ kulo bɛ n kan na a tilala ka taa 500 minɛ bezi la a ye mɔgɔ wɛrɛ lata kaso la o ye san 2 kɛ nin action sugu ninnu vocalu bɛɛ bɛ yen don n'a ta nataw n bɛna vocal bɛɛ jouer kelen maliyɛn bɛɛ k'a bɛɛ faamu bɛɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka segin ka commissaire Ɲambele k'i fo il faut faire beaucoup attention ma foyi k'i la diɲɛlatigɛ nin i ye n wele tuguni Madu Tolo na dɛ n'i mana n b'a kɛ tan Ɲambele ne tɛ tunu
billahi ni mana ne wele diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ne bɛ taa yen merci beaucoup. Like, share, and subscribe.